OTS est là pour tous vos besoins en matériel électronique et électroménager. Sistra Technologies est une société de prestation de services et de commerce, évoluant dans le domaine des nouvelles technologies de l'information et de la communication, la fourniture de matériels biomédicaux, la bioinformatique. ESG, École supérieure de gestion, le CNAM INTEC, spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Nous sommes à Badialan 2, immeuble ex-cinéma ABC. Parce que nous croyons au grand potentiel humain, parce que nous incarnons la performance, parce que l'autonomisation et le perfectionnement de l'édite constituent notre objectif. Rejoignez-nous, Université Bazo, la performance par excellence. Ambalma actuel media la jebako mal kono mal ko kan ka folni tan di oma ka fako bismillah ka dogo kibar kenaka ne bagurba wi mali la kana balia ko mabe baro daw be labi tuma je fanga nyamo kan amuke la kana ko srafe nyine santa minena abe wala wala soroni dogo kibar ni kono Festival Okobanya tako shekinan paro munduna janvier kalo klimugan saba samba flan an mugan saba wa akun chera janvier kalo klimugan kononton samba flan an mugan saba bamako place cinquantenaire la abe wala wala soro ni do won kibaru kono Abisimila kokura hado kibaru kenaka ina fanya foi bakur bawla chugamuna lakana balia anga jamana kan o malien dembe midine ina sankura damnena ma chama jiki kumba kan ka anga fin jiki la ko bega sesoro o wakati kale la bamba ci wale flakera bama ko masunana chama cha fanga nyamo kan amuneke ka kanya ni lakana ko sirai ina sankura damnena hamnata igera kulibali alere nya falkay kabini samba flantan fla wakati ula anga jamana be degun do kono mun kelen do ga jamana kono dembe kamanaga akeni bengani wale uchali dugu jenini fogata se mogo fagaw ale ni bolla femino cheni ma obika ke watila bi mi manogo anga jamana ma korayan fani chamanchena mineni ko sisan turu be ga se klebima kakeni bengani wale mutalaka maraka kungo ani kasela segere janvier kalo damne wakati la o bengalo wale nunu kela sababu ye ka jamana kono deun kamanaga mi ye faraba sangare ale ya ira ka fo kanga chama che fanga nyemogo kanga fere do sigi singa yasa ka se ka langana la segi anga jamana kono ni ka hakilina kono ye défi folo et kanga nyesim ma fana la kono ko formation recrutement formation e folo so asungula donc flana emi oui utungu ko wakati de la ko police ni sapeur pompier kulu fana bena militariser kulu fana bla anga kelen hukumu konana parce que o be ku effectif ko ini mena bi ko sebe sans fait kele de fanga bombini duguma kele akodala donc ni o jatemene ibayi an yere jamana kono do an joro ka bula ko sebe waran saymana parce que on est banga dugu la on est banga région kono banga ville kono banga ville tchoka donc terrorisme nous boga opérer tchoka no bega ko procéder tchoka na no bu tchoka ngateme ali armée reka malden chama ya ira ka foko bibi na kanga chama che fanga nyemogo jolindo ujoro la ko wa ali ni bengali wale nunu be sena mi yela kana ko ta fanfe ku be ku sego ke bon actuellement à l'instant tu ama fo ku jolindo ujoro la parce que amogo muna no ye pour que fem kelege mino nga sira sorambu pour nga sira andifa anga jamana nyamo ko lu nyini ulla teme ulla se anga jamana ma tange nulu chawan sur la mbulu force be ka en fait na pour nga sira andifa donc andu no voirika tient de certes parce que attaque chaman kera mais attaque nous ko fait di posu chama fena bi ka ke attaque te ka ke dro ko armée te ka fushke nous attaquera waso fene wu yere défend a yoro la donc nous fene o baranyana mbari nous santo temena do tunna do bulla mais ni attaquer kera anga mo fene wu défend klekanye hamba bayogo ale ya irana ka foko malidenw kan utiga di nyogoma ka chama che fanga nyemogo jugoroma dondo ni transition be se ka baraka ni population de pour que abseka information soro en temps réel c'est vrai que ga subana machine mubulo machine munu be se ka kuna fulu duma wakati be mais ni complicité bi transition ni population de Europe wakati be on be se ka information duma en temps réel donc nous be baraka main dans la main avec la population o bato barabe no ko sobe a sabana de muyere ka gelena beye o transition ka compter a yereka c'est vrai que am se ka mugo wele mugo kan deme mais bamana were ba fo ko ni ame ndeme nga wara la o ga soro akumulo bi yere bulu
I n'a fɔ an ka zana dɔ b'a fɔ an ɲɛna cogoya min na, kɛlɛ doni ka teli n'a bɔli ye. Mɔgɔ dɔw ka fɔ la ko yaasa ka bɛn ni keleya sabati an ka jamana kɔnɔ, maliden bɛɛ kan ka muɲu. Armée ye fɛn dɔ ye, armée tɛ didenkulu ye n'u y'u to yɔrɔ min na u bɛ to yen quoi. Armée to yen, armée bɛ déplacer ka taga a jugu bɛ yɔrɔ min na ka taa a kɛlɛ pour que k'a gɛn ka bɔ population kunna. Donc o ye population ka se ka lafiya disons. Donc ne bolo réalité do, mais an ka faamu jamana in ka bon kojugu, jamana in ka bon cogoya min na an ka armée yɛrɛ effectivement bon ka se k'i bɛ nin zone bɛ couvrir k'a fɔ k'i bɛ nin bɛɛ kɛlɛ kɛ bon terrorisme filɛ nin sigiyɔrɔ kelen t'u la. Donc nous a cournou de l'info ta ni zone in na o b'a kɛ o cogoya la, mais an yɛrɛ bolo en tant que citoyen an yɛrɛ kan ka moralement et mentalement au côté ɲuman min bɛ yen, côté positif min bɛ yen armée bɛ ka kɛlɛ min kɛ bi an k'an sinsin o kan, parce que i b'a dɔn bi diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ ko bɛɛ c'est une guerre d'information hein, ko den guerre de communication et d'information aujourd'hui. Ni guerre de communication ni mɔgɔ mɔgɔ ci dɔrɔn o tigi tɛ se la bilen. An ka jamana lakana ko kelen bɛ maliden bɛɛ kunnadonni ye bi. Hali ni bɛnkanni walew bɛ sen na halisa an ka jamana kɔnɔ, maliden caman y'a laɲini k'a fɔ k'olu ka haminako ye bɛn ni keleya sabatili ye an ka jamana kɔnɔ. Kitabo kalani ye fɛn ye mun b'a to an bɛ caman fara an ka dɔnniyaw kan, nka bi na an bɛ don minɛ ko bi subahana mansinuw bɔli olu kɛlen bɛ sababu ye ka a feereli sumaya kosɛbɛ. Mun de bɛ ka na ni gɛlɛya ninnu ye? An ka jaga Fatumata Sisow ka sɔrɔlenw lajɛ. Nelson Mandela ka fɔ la, jamana min bɛ gafe kalan o ni sankɔrɔta tɛ ban. Walasa ka kalan, mɔgɔ dɔw de bɛ minnu ka baara bɛnnen don gafe feere ma, nka a bɛ wagati jan bɔ ni feerekɛla ninnu bɛ gɛlɛya kɔnɔ ka kaɲɛ ni subahana mansi minnu bɛ yen n'olu nalen don. Non, an bɛ waati min na vraiment livre tɛ ka marché tɛ yen. Ni école ta bɔra la, livre tɛ marché. Bon, c'est vrai que technologie ko ye tiɲɛ ye, mais an ka danganiyaw la foyi tɛ livre ko in bɔ, parce que technologie la o kɔni e bɛ o téléchargement i bɛ wari min don o téléchargement na n'o don livre la livre bɛ garde i bolo. Hali sini mɔgɔw bɛ ka livre kuraw sɛbɛn, livre kuraw bɛ ka imprimer, mais peut-être population yɛrɛ ka faamuya cogo don. Sinon an ye technologie ye minnu na hali sini olu bɛ ka livre bɔ. Hali n'o y'a sɔrɔ subahana mansi ninnu bɛ k'u sɛgɛn, Ibrahima Sidibe ka fɔ la, kalansow fana jɔyɔrɔba bɛ nin ko la. Bon, an yɛrɛ ka baara in min bɛ jɔ an ka baara kan kosɛbɛ o ye école transformera bi ka kɛ libéral ye. Fɔlɔ lycée de tun bɛ di école somɔgɔw ma, u bɛna sanni kɛ sigi la. Maintenant bi école yɛrɛ de bɛ lycée di ka tila ka minɛn feere école somɔgɔw. O de kɛlen o de degun ka bon bi ka numérisation. Vraiment an bɛ min ɲini autorité fɛ à travers vraiment n'u sera ka solution ɲini o la. I b'a fɔ an bɛ impôt sara, an bɛ taxe sara, an bɛ fɛn bɛɛ de sara. O y'an jɔyɔrɔ ye jamana kɔnɔ. École bɛ école dayɛlɛ c'est vrai. Kɔlɔlɔ fila olu b'olu sɔrɔ denw tɔgɔ bɛ sɛbɛn o nafa sɔrɔ o bɛ taa ka feere fana kɛ école baara tellement que pression yɛrɛ bonyana école somɔgɔw la o b'a diyagoya i kan non seulement sanni k'e fɛ o yɛrɛ tɛ bilen dɛ montant de bɛ i ka fiche kan ka d'i ma san kɔni bɛ nin sara directement a b'a la y compris le fourniture bon ni e ye 20,000 di sisan u b'a fɔ ko fourniture b'a la a tɛ détaillé bilen yɛrɛ a kɛra école wari yɛrɛ de vraiment o de kɛlen don k'an yɛrɛ tɔgɔ baara kɛ ni togo sera ka sɔrɔ an yɛrɛ bolo la ala sago. Gɛlɛya n'a ta o ta, Mustafa bɛ ka dahirimɛ sɔrɔ ani mɔgɔ caman wɛrɛ, wa a ye welewelelida kɛ ka ɲɛsin sifinnakaw ma kalaniko ta fanfɛla la. Bon, tiɲɛ yɛrɛ ka d'an ye depuis a bɛ san damadɔni bɔ sa marché jɔra yɛrɛ complètement na mɔgɔ t'aw fɛ damadɔni dɔn sinon fɔlɔ tiɲɛ yɛrɛ la livre marché tun bɛ di yɛrɛ de mais san famara mara a bɛ san caman bɔ dɛ. Bon, on va jouer diɲɛ fɛn bɛɛ kan sisan parce que ni téléphone ko yɛrɛ jateminɛ sisan même si dɔw yɛrɛ bɛna livre ɲininkali k'anw na an t'a dɔn f'an ka don Google kɔnɔ k'a ɲini k'a dɔn livre sugu min don bon tiɲɛ yɛrɛ la kɔni nalen min fɛ a ye camanba de bɔ an ka livre ko nafa la quoi bon avantage ba tɛ yen don dɔ alhamdulilayi don dɔ an b'ala barika an dayirimɛ min an b'o sɔrɔ tiɲɛ na bon ni livre kalan in jateminɛ presque maliyɛn bɛɛ de don. An si t'a kalan normalement an yɛrɛ kan ka to ka livre kalan parce que n'i bɛ fɛ i bɛ livre feere f'i ka livre kalan k'a dɔn bon problème b'an bɛɛ la an si tɛ journal kalan an tɛ information suit téléphone y'a bɛɛ tiɲɛ quoi i m'a faamu mais tiɲɛ na ne kɔni b'a ɲini jeunesse fɛ vraiment ka to ka livre kalan c'est très important nafaba de b'a la
tiɲɛ yɛrɛ la. Istafada n'ale ingénieur ye k'a fɔ la gafe kalani subahana mansi na walima livre la sirilen do i bɛ yɔrɔ min na. Min ye ne ka préférence ye a bɛ kɛɲɛ i bɛ yɔrɔ min na. Par exemple ni voyage kuntagala ka jan ne bɛ livre de kalan walasa voyage bɛ teliya i ɲɛkɔrɔ. Ni n bɛ so n b'a laɲini ka livre kalan ni téléphone ye walasa ka bɔ kibaruyaw kalama jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan. Mɔgɔ tɛ se ka fɛn dɔn ka sɔrɔ i ma gafe kalan. Walasa o ka kɛ a ka kan gafe feerela ninnu fɛnɛ ka se k'u dahirimɛ sɔrɔ. Gafe feerela ninnu b'a to a bɛ sɔrɔ nɔgɔya la hali ni o y'a sɔrɔ mɔgɔ caman bolo gafe sanni nafa. An ka taabolo ani an ka kokɔrɔw ka olu la yakubaya diɲɛ ɲɛkɔrɔ o mun kɛra sababu ye ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o tun ye festival Okobonya tako 8nan babu ye o mun daminɛna tɛnɛndo janvier kalo tile 27 sanba 2027 n'a kun cɛra janvier kalo tile 29 sanba 2027 seconde donko waleya caman kɛra nin kɛnɛ kan o mun kɛra Bamako place du cinquantenaire la dɔgɔnɔw ka nin ɲɛnajɛ in kɛra yɔrɔ mun na an ka jɛka Kajati Kamara ka sɔrɔliw lajɛ. Kabini janvier kalo tile 27 fo ka taa se tile 29 ma festival Okobonya tako 8nan baro Kolowakari la Bamako place du cinquantenaire la an ka taabolo kɔrɔ ka olu yakubaya min bɛ kɛ sababu ye ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ɲinanta bilala o minɛn de kɔnɔ ni lajɛrɛbɛn ye yɔrɔ ye min bɛ an ka taabolo ni an ka laadaw kolonsa ɲɔgɔn na o dɔrɔn tɛ lajɛrɛ ye okumu ye min bɛ bolola baarakɛlaw ka seko ni dɔnko yira jama na. Le festival Okobonya le festival de la cohésion sociale. Okobonya ye festival ye min bɛ bɛn ni keleya ani an ka seko ni dɔnko kofɔ. Nin ye ɲɛnajɛ ye min kɛrɛnkɛrɛnlen do dɔgɔnɔdenw ye nka malidenw bɛɛ bɛ u yɛrɛ ye a kɔnɔ. Toutes les populations se cristallisent devant un seul objectif, le bien-être social du Mali. Okobonya an nana an ka pierrew de an ka pierrew de exposé anw ye association dɔ de AFEMIN tɔgɔ AFEMIN association des femmes minières du Mali an ka baara ye sinsinnen bɛ dugukolo jukɔrɔfɛnw kan surtout a kulu ninnu kuru dugukɔrɔ jukɔrɔfɛn ninnu minnu bɛ bɔ an ka dugukolo la an b'o de baara k'a kɛ kɔnɔ ye kɔnɔ hɔrɔn u b'a fɔ min ma kɔnɔ hɔrɔn voilà an b'a fɛ de sisan ka kuru ninnu don da la fo maliyɛn muso bɛɛ k'a dɔn bɛɛ ka to k'i labɛn kuru in na. Ne ka baara ye nin ye kɔrɔlen ninnu n bɛ segin olu kan ani dɔgɔnɔfini ninnu n b'olu de feere hali ni wari min bɛ n bolo a bɛ fɛrɛ ka ban nin donni ma ne bɛ n'a kɛ san o san n'a bɛ kɛ ne bɛ wari sara ka don. Seydou Ɲanogo ye dɔnkɛla ye ani a ka troupedenw bɛ na Okobonya la san o san. An bɛ bɔ Mayankara ka na yan nɔ festival la san o san an bɛ na yan an nana dɔn de la i y'a faamu donc an bɛ wuli olu tɔgɔ la ka na yan nɔ de quoi an bɛ na sanjeli de dɔn kɛ a bɛ fɔ o ma ko sanjeli n'a fɔ ko sanjeli donc ani kɔrɔba ninnu ani ondonpiri. Voilà. Pendant 7 jours, il y a des activités qui sont étalées. Donc, toute la journée. Ni tile 7 in kɔnɔ baara caman bolodalen do tileganfɛlaw la feerekɛlaw bɛ taga u ka feerefɛnw jira jama la walasa k'u lakodɔn. Festivali ni laɲɛnɛmayalen do ni baara caman ye i n'a fɔ village exposition ani ɲɛnajɛw caman. 29 le dimanche après-midi. Ni lajɛrɛba in min bɛ jamana ka taga ɲɛ a ka bɛn n'a ka kelenya ko fɔ ma da Mali dɔrɔn na ɲina an balima Guinéens fana nana anw dɛmɛ an kunko la. Ni ɲɛnajɛ in tɛ lajɛ gansan ye cakɛyɔrɔ fana dun min bɛ seko ni dɔnko ani bololabaaraw dun b'a la olu minnu bɛ ɲɛta ni sankɔrɔta k'o fɔ dɔgɔnɔw ka laadalako ni u ka kokɔrɔw ye fɛn ye min makaralen don kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ. Sisan an ka jɛ teliyala ka jamana kɔnɔ kibaru ani kɔkan kibaru lagɛ teliyala Fatumata Daramɛ fɛ.
jamana kɔnɔ kibaru minisiri mun ka baara ɲɛsilen don kiritigɛko bungako kan Mamadu Kasoge ye kolobɔkari kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen mun ɲɛsilen kun don kiritigɛko kan an ka jamana kɔnɔ tɛnɛ janvier kalo tile 23 san 2023 CICB la Bamakɔ a y'a yira k'a fɔ ko Mali marabagaw cɛsirilen don kosɛbɛ ka dɔgɔkun ɲɛsilen don kiritigɛko kan k'o fara an ka sariya sɛbɛnw na. Senegal jamana kɔnɔ Senegal kiritigɛbagaw ye mobiliba 2 mun kɛra sababu ye ka maa 40 bɔɲɔgɔn bɔnɛ u ni na janvier kalo tile 8 san 2023 Kaffrine dugu kɔnɔ n'o bɛ Dakar cɛmancɛ yanfan fɛ u y'a yira k'a fɔ ko ni mobilitigi ninnu bɛna san 2 kaso kɛ. Nigeria jamana kɔnɔ maa 40 fatura mugujugu mun cayila bagan maralaw kan minnu kun bɛ dugu cɛmancɛ yanfan fɛ finitigilakaw minnu ka baara ɲɛsinnen don sɛgɛsɛgɛli ma olu y'a yira k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na walasa k'u bolo da nin kɛbagaw kan jɛkulu min bɛ bagan marala ninnu tɔgɔ la olu y'a yira k'a fɔ ko nin kɛwale in kɔni bɔra Nigeria finitigilakaw fan fɛ. Ukraine jamana kɔnɔ maa 11 bɔnɛnen u ni na mugujugu mun carila Rusiw fɛ ka ɲɛsin Kiev dugudenw ma Ukraine jamana kuntigi ni o ye Volodymyr Zelensky y'a yira k'a fɔ ko minɛnw bɛna bila Ukraine ka bolo kan ka d'a kan a ka minisiri mun ka baara ɲɛsilen don lakanako kan y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye Rusiw ye k'olu minɛtigilen don kosɛbɛ. Ni ne bɛ dansigi a ka bi dɔgɔkun kibaru la mun labɛnna Actuel Media ɲɛmaayaso fɛ an b'a fɔ la a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. CJT vous a été présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, le CNAM INTEC, spécialisé dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Nous sommes à Badialan 2, immeuble ex-cinéma ABC.